parce que an y'a ye k'a fɔ ko hakilinaw bɛn walima jigiya b'a la ko bɛnkan dɔ kɔni kɛra nka bɛnkan in est ce que mɔgɔ bɛ se ka a jigiya k'a fɔ a kɔnɔ ko bɛ se ka kɛ bilali sugu jumɛnw ye dans la mesure où ninnu bɛ kiri ka bolo kan ka ban walima n'i ye kibaruya dɔ sɔrɔ peut être bɛnkan in kɔnɔ kunkan kibaruya dɔ la. bon janjo masa sɔnni i ka o ɲininkali jaabi i bɛ hakɛ to ni dɔgɔkun a gɛlɛyara an bolo kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnla an kunnafonidilaw an baarakɛ ɲɔgɔn fila olu mini ala olu taya dɔw yɛrɛ bɛ bɔ aw fɛ yen janjo an bɛ dugawu kɛ ani segukaw fɛ yen nɔ duba danbele an bɛ dugawu kɛ ala ka u kɔ jidi u kɔnɔ si min ala ka di a kɔmɔgɔw ayiwa u taara ka baara min to an bɛ ala deli ala ka ta fanga di an bɛɛ lajɛlen ma an bɛ mɔgɔ tɔw ta fɔ ni a sera anw yɛrɛ ma a ka kan kuma dɔ la an ka lasigi k'a fɔ nin dɔgɔkun in na an dusuma kasira kosɛbɛ an baarakɛ ɲɔgɔn fila o ye an bila sira la ka na i ka ɲininkali la janjo masa ne y'o de fɔ a wagati a gɛlɛyara maliyɛnw ma kosɛbɛ n ko sɔrɔdasi minnu bɛ an bolo n'a y'a jateminɛ diplomatiquement économiquement politiquement an tɛ retombé foyi sɔrɔ a la. u minɛni u b'an bolo yan ka d'a kan parce que u minɛni ani bi kumaw de cayara kumaw yɛlɛla ɲɔgɔn kan c'est vrai u nacogo a man ɲi parce que ni a fɔra ko sɔrɔdasi ka a ka minɛnw cɛ ka na aéroport la bon ko formalité dɔ n'o de fɔ a bɛ se ka formalité dɔ ma rempli cogoya dɔ la o bɛ se ka kɛ komi e yɛrɛ b'i ka billet ta i b'a fɔ k'i bɛ voyager i bɛ taa se aéroport dɔ la o b'i minɛ ko i bɛ formalité dɔ ma rempli mais après mais Païtaw cette fois-ci ils ont été classifiés par le Mali que ce ne sont pas des militaires c'est des mercenaires. Non ayi an bɔr'o discours kɔnɔ sa parce que n'o de fɔ mais an bɔr'o kɔnɔ mais Mali y'o b'o kɔnɔ an bɔr'o kɔnɔ sa Mali y'u bila militaire minɛn kɔnɔ aw bilal'o kɔnɔ parce que jamana in problème kɛra min ye jamana bɛ mara réseaux sociaux de kan parce que an y'a ye olu de fɔlɔla ka a ko ni ta ka kɔgɔ k'a la ka sukaro k'a la réseaux sociaux minnu bɛ kuma réseaux sociaux sanfɛ olu de fɔlɔla k'a ta ka kɔgɔ k'a la ka sukaro k'a la ka fɛn bɛɛ fɔ maintenant mɔgɔ minnu nana pour déstabiliser le pays olu bɛ na avion de la ka jigin aéroport la. Alors qu'il y a frontière là, c'est-à-dire qu'il y a armes yɛrɛ bɛ ta ka bɔ car dɔ kɔnɔ ka taa bila car dɔ kɔnɔ. Donc tu es convaincu que c'est des vrais militaires ivoiriens. Et puis ni relève seegin ni wolonwula ni et duuru de kɛra sous la transition. Maintenant quelque part moi je suis d'accord que formalité dɔ ma rempli majɛ dɔ kɛra je suis entièrement d'accord mais à cause samali ka se tantôt moi je pense que a commencé an ka nin kɛ parce que n'i y'a lajɛ ne ko a mɔgɔ bi naani ni wɔɔrɔ min b'an bolo adamaden i dalen ka dilan kan i bɛ se ka sa foyi t'i la donc kelen ka bana ka sa an b'a ɲɛfɔ jɔn ye k'a fɔ ko c'est à dire ça naturel don donc a implication ka bon trop maintenant moi je pense que ni wulikajɔ min bɛ yen nɔ bon a bilala kiri kan moi je pense que tout ça sont des pressions et voilà donc parce que communication politique voilà mais ça m'a bla amo ko avu ko la kirika maintenant comme jamana nyama fana mais kamo de mo oui parce que il faut au fana réalité do de nya fana ka bla la kirika parce que ni ama bla kirika donc akete mo shibulo ka no ma de mine ka se fo ni akela donc maintenant avec bla kiri de ka bolo ka kiri de bise ki mine ka se fo wakati jama donc moi je pense que ablali kirika bolo kan o est juste ka ko dɔ de la clé mais ni politique mɔgɔw bɛnna na sanfɛ mɔgɔw bɛnna la k'u ka bila hali sini moi je pense que u bɛ bila mais ne kɔni ɲɛ b'a la parce que ko in laban maliyɛnw caman tun bɛ fɛ a ka kɛ cogo min na a laban ye bilali de ye et foyi ti bɔ a la ni bilali tɛ. Baasi tɛ ok sori non bien on mena i ye Païtaw ka fɔli mais a mana kɛ cogo a bɛ laban nin na et en même temps c'est à dire ale ka yela en réalité a kɔni lasamana ten nafa kun t'a la et au-delà de ça peut-être je peux comprendre peut-être que ale b'a faamu k'a fɔ ninnu kɔni ye Côte d'Ivoire sɔrɔsiw yɛrɛ de ye mais a mana kɛ cogo délégation in ka nali la e fɛ e y'a ye cogo di. An bɛ Ala de fo ka Ala barikada k'an ka lakana tigilamɔgɔw fo u ka baara kɔlɔsili ko ɲuman o de résultat no jaabi n'an b'o kuma la bi sinon kuma wɛrɛ tun bɛ fɔ min ni si tɛ kelen a tun bɛ taa fɔ yɔrɔ wɛrɛ la min ni yan tɛ kelen ka Ala fo ka Ala barikada dugawu de bɛ jamana in kɔ o de la an bɛ kuma bi ninnu kan ne ye kunnafonidila de expression dɔw bɛ yen n tɛ n da don o la quoi n tɛ sɔn sɔrɔsiya ko kuma ma
aw ko ko surasi 46 ne tɛ sɔn o kuma ma ka sababu kɛ mɔgɔ minnu bilara kana fɛɛrɛ de tigɛra u ka papier min bɛ da u kan o papier kɔnɔna la an y'a ye k'a fɔ e ka namɛ kana kuma don da laisse-moi parler parce que n bɛ ka min n b'a fɛ ka kuma la tile yɔrɔ min na ne tɛ se k'a faamuya k'a fɔ ko écoleden i bɛ kalan na ka passeport k'o ta k'o e tɔgɔ k'o ye ko e ye surasi ye n tɛ se k'a fɔ ko maçon walima plombier walima électricien o de bɛ e ka papier kan sɔrɔsikɛ a tɔgɔ n'a ka numéro matricule o de bɛ ka kan a ka passeport kan passeport min minnu minɛna aéroport la an ka lakana tigilamɔgɔw fɛ kɔlɔsili kɔnɔ sɔrɔsiya tɔ olu kan donc ne tɛ sɔn ko sɔrɔsi 46 n tɛ sɔn o kuma ma fɔlɔ kelen sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ mɔgɔw u ye jateriw de minɛ ka kuma dɔw fɔ hali minnu bɛ bolola bi jɔnko ala u y'o de fɔ u nakun u b'a dɔn Alassane b'a dɔn non tu me laisses continuer parce que ni an bɛ mɔgɔw kunnafoni an k'u kunnafoni tiɲɛ kɔnɔ on dit carence militaire ne tɛ sɔn dɛ c'est des gens que la Côte d'Ivoire à travers Alassane c'est des envoyés de Alassane pour déstabiliser le pays c'est ça le mot et c'est ça la version réelle donc les carences militaires ivoiriens moi je ne rentre pas dans ce jeu là. Camille Fina, il a parlé de la rencontre des chefs d'État de la CEDEAO aux Nations Unies. Mogodo Blara Kana, président Saba Blara Kana. Kouklina. Unale, prévu Muntara, Galonte Kadama Nuna. Sekelu Kofe, ou Bet Kilingelen la Mene Kofe. Mogamunu Nana. Olu nana mission mununa ibi jombe wala like parce que écoute moi je ne suis pas d'accord parce que to nunu kumana ibi uto kapma donc ma fait kanga wala ke tu me laisse continuer maintenant munu minanelo u yɛrɛ ɲininkara u ye jɔnko ala fɔ Alassane ko dɔw ko Alassane de y'an bila ka na dɔw ko an nana campus tɔgɔ la il y a une mission qui a été dépêchée bon comme donc on parle de ça maintenant expression dɔ bɛ jɛman ko in kɔnɔ n ma sɔn yɔrɔ min ma n b'a fɛ k'o de la clé k'a fɔ ne tɛ moi je ne parle pas des militaires ivoiriens n ka lecture ye u ka démarche in ka nin i bɛ sɛgɛ dɔn ka sɛden ta sɛba ɲɛna ka tila k'i sigi sulu sanfɛ ko o ɲimi i ye dan sago dɛ démarche ni an tun kan ka c'est-à-dire Alassane tun kan ka nin de démarche daminɛ depuis wagati jan nin de ye jɔnko ala ye o an ye jamana min ye n'i ye jɔnko ala fɔ n ye i jɔ an bɛ sɔn donc min kɛra ni nin kun kɛra depuis wagati jan an kun tɛ se nin yɔrɔ la o an ye nin de fɔ kɛlɛ min bɛ an kan an ma bi mɔgɔ si kan an ma bi mɔgɔ si kan mɔgɔ dɔw de nana k'u bɛna jamana dafiri o fɛɛrɛw de tigɛra an ko o de tɛ kɛ donc e ka conclusion ye min ye olu minɛna nin de tun kan ka kɛ mais nin de tun kan ka kɛ depuis wagati jan yanni ka kɛ bagabagali ye Musa maintenant ɲininkali ye mun ye an b'a dɔn yala papier min ni bɛnkan bɛna sɔrɔ a la parce que an bɛ hakililajigin kɛ k'a fɔ wari dɔ tun kɛra Mali tun y'a ɲini ko échange dɔw ka kɛ et puis yala i bɛ hakɛ to la lamɛn yala o est-ce que an b'a bisigiya k'a ye o bɛ y'a kɔnɔ wa walima ni échange in kɔnɔ ko papier kɔnɔ ko an bɛ se k'a jigiya k'a fɔ mun de bɛ se ka kɛ condition sine qua non pour que se ka bolo bɔ ninnu kan. Alors sani k'i ka ɲininkali jaabi c'est-à-dire ne tɛna segin ko ninnu kan kosɛbɛ mais n bɛ fɛ ka précision dɔ di moi par exemple ne degera ka échanger ni société min bɛ yen nɔ ni sɔrɔsi ninnu tun bɛ na olu ka sécurisation kɛ n degera ka kuma ni u ka baarakɛden dɔ ye n tɛna tɔgɔ fɔ o y'a yira k'a fɔ effectivement sɔrɔsiw de don. Sorry. Ivar Surasiw don non nin y'a ka sɛgɛsɛgɛli de ne fana ta bɛ n bolo kana jo d'a ma dɛ o y'a yira k'a fɔ effectivement Surasiw don mais Surasiw minnu don effectivement u nacogo de man ɲi parce que u bɛna sira min fɛ u bɛna sira min fɛ o tɛ sira ye k'a fɔ ko u bɛ baara kɛ entre État et État c'est-à-dire jamana ni jamana ni ɲɔgɔn cɛ baara tɛ a dɔw yɛrɛ bɛ k'a fɔ a kɔnɔna na k'a fɔ ko a bɛ i n'a fɔ mafia sugu dɔ de don c'est-à-dire Surasiw bɛna dɔw ka kanali fɛ u bɛ baara kɛ Mali kɔnɔ ka sɔrɔ ka segin ka taa n tun bɛ fɛ k'o précision dɔrɔn di mais hali ni o yɛrɛ bɔra la n'i ye droit international ta mun na u b'a fɔ mercenaires don droit international n'i y'o ta Surasiw marifatigi ka bɔ a ka yɔrɔ la ka na jamana kɔnɔ k'a sɔrɔ autorisation t'i bolo directement a bɛ fɔ k'i ye mercenaire ye donc n tun bɛ fɛ k'o précision di o bɔlen kɔ a la i ye min fɔ effectivement document min signera document in bi apaisanti jumɛn kan a b'a fɔ k'a fɔ ko jamana fila in Mali ni Côte d'Ivoire k'u ka fɛɛrɛ kɛ ko
o bɛɛ lajɛlen k'i engagé ko ka je veux dire basigi n'a bɛ fɔ ma tubabukan na ko paix pour que k'o maintenir an ni ɲɔgɔn cɛla la ka tila ka an ni ɲɔgɔn cɛ yɛrɛ halisa ka an gɛrɛ ɲɔgɔn na kosɛbɛ hali bi donc olu ye kuma diplomatiques de ye pour que k'a yira k'a fɔ hali ni sɔrɔdasi ninnu kɛra bilafɛn sisan mɔgɔ si kana se mɔgɔ si ma mɔgɔ si kana mɔgɔ si attaquer maintenant ni o bɔra la i b'a ye k'a fɔ sɔrɔdasi ninnu yɛrɛ bɛ situation min na sisan scénario dɔw de bɛ yen nɔ scénario jumɛn bɛ yen nɔ u ka bilali ko la scénario fɔlɔ bɛ se ka kɛ jumɛn ye Mali bɛ se k'a décider sur la base de mémorandum min signera u ni ɲɔgɔn cɛ Mali bɛ se k'a décider ka u bila sur la base de ça filanan ye jumɛn ye Mali bɛ se k'a décider u dama ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ ko u bɛna échange kɛ parce que u tun y'o fɔ wagati dɔ la k'a fɔ k'u ka politique mɔgɔ dɔw di olu fana bɛ sɔrɔ ka militaire ninnu di n'i y'o olu politique mɔgɔ jateminɛ an tɛna a bɛɛ lajɛlen tɔgɔ fɔ mais misali la i bɛ ka denkɛ Karim ale kan ka sɔrɔ Côte d'Ivoire américains yɛrɛ y'o fɔ ka kumaw kɔnɔna na waati laban ninnu kɔnɔna na donc ni échange ko kumaw bɛ sen na peut-être olu ye scénario ye olu bɛ se ka politique mɔgɔ dɔw di Mali bɛ se ka u ka militaire d'u ma scénario sabanan ye jumɛn ye o ye justice ye justice parce que sɔrɔdasi ninnu bilara justice ka bolo kan donc fo justice de ka hakilina ta sisan k'a yira k'a fɔ sɔrɔdasi ninnu bɛ se ka bila cogo min na o hakilina bɛ se ka kɛ jumɛn ye u bɛ se k'u juger jugeli kɔfɛ u bɛ se ka président bɛ se k'u gracier n'u y'u gracier u bɛ se k'u di Ivoire ma o cogoya la donc o ye procédure ye procédure mun ni takɛlaw sira fɛ peut-être bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ grandi sinon ni i y'a kɛ cogo dɔ la a bɛ kɛ sariya sɔsɔ ye sariya sɔsɔ dun man ɲi jamana kɔnɔna na. Alors Basaro k'a dɔn concrètement c'est-à-dire bi i n'a fɔ a ye échange ko min fɔ est-ce que ni o kɛra o tɛna da tonalité wɛrɛ di nin ko in ma walima o tɛna peut-être Côte d'Ivoire tun ye a yira k'a fɔ Alassane yɛrɛ ka fɔ la u bɛna kɛ bingani ye peut-être minnu bɛ ka ɲini Mali fɛ est-ce que nin mémorandum min ni bɛnkan bɛna k'a kɔnɔna na baara bɛ sɔn ka na kɛ échange ko in kan wa walima an bɛ se ka jigiya k'a kɛ jumɛn ye. D'accord an bɛ se ka min fɔ Janjo Massa c'est que nin wagati in na depuis ni gouvernement fila nin bɔra yan c'est ni Côte d'Ivoire faamaw n'olu seginna Togo ministre des Affaires étrangères seginna maa si tɛ se ka mémorandum min kɔnɔna kuma fɔ parce que an m'a rendu public et peut-être que a kun de fɛnɛ b'a la an bɛ ka min fɔ n'o ye basigi baaraw ye walasa olu bɛ se ka sabati cogoya min na peut-être que ni sɔrɔdasi 46 min bɛ Mali faama bolo waati min mais Sori ko k'ale tɛ u dɔ sɔrɔdasi yɛrɛ non n'olu bilara bon bɛɛ n'i ka faamuya cogoya don sinon force spéciale bɛɛ b'a dɔn kuma dɔw la identité faleli bɛ u ka baara kɔnɔ u ka papier la quand on est force spéciale kuma dɔw la i ka carte d'identité i ka passeport la baara wɛrɛ bɛ se ka sɛbɛn voilà une des raisons alors min tɛ finitigiya baara ye je dis quand on est force spéciale o y'i ka baara ye comme si on est espion aussi d'un état olu la identité wɛrɛ bɛ se ka d'i ma minnu tɛ i ka finitigiya yɛrɛ baara ye au-delà de ça i b'a san o san ni sanyɛlɛma bɛna surunya Nations Unies secrétaire général bɛ kunnafonidilaw la kunnafoniya san baaraw kan a ka o don o lajɛ la a yɛrɛ y'o ɲɛfɔ ko min ni o bɛ tali kɛ Côte d'Ivoire finitigi 46 ma fɛ ko erreur bureaucratique dɔw k'olu de donna olu bɛ se k'olu tɛ se ka kɛ ko ye ko min bɛ se ka kɛ minɛ ni kuntalajan ye donc o b'a yira kuma dɔw fɔra yan k'olu fana lakile an bɛ tilen k'a mɛn ko depuis CEDEAO ka président Saba ani ministre des Affaires étrangères nana yan Nations Unies sommet kɔfɛ ko min fɔra u ye min yira olu la k'u si ma se ka kuma mais par contre CEDEAO ka lasigi laban min yɛrɛ kɛra nin kalo in daminɛ na i b'a ye CEDEAO ye kangarida kɛ Mali ye donc o dun u bɛɛ ɲamana ɲɛmɔgɔ kelen donc n'a y'a sɔrɔ kuma min bɛ ka fɔ k'o ye tiɲɛ ye k'a yira ko mɔgɔ dɔw nana ka na olu seereya o faama ninnu ɲɛkɔrɔ k'a yira k'olu tɛ Ivoirien je crois que CEDEAO ye tonalité min ta situation in na a bɛ bali ne la ko CEDEAO bɛ se ka mais CEDEAO yɛrɛ ma kangarida kɛ non CEDEAO ma kangarida kɛ Mali non précisons les choses CEDEAO ma kangarida kɛ laɲini de kɛra kankari ma da laɲini de kɛra le secrétaire exécutif de la CEDEAO bɛɛ y'a ka la commission président de la commission de la CEDEAO bɛɛ y'a ka lasigi mɛ ɲɔgɔn ye kɔfɛ a ye kangarida pratiquement k'ali ultimatum di hali ni o ma bɔ communiqué officiel kɔnɔ a ye min fɔ c'est ce qu'on est en train de dire min bɔra a da bamanan ko ni fɛn bɛ baladen da bɔra balada ye da maintenant le communiqué officiel ça aussi ça c'est de la diplomatie n'i y'a ye hali Mali ma Nations Unies secrétaire général répond parce que an b'a dɔn d'habitude ni nation kɛra c'est vrai qu'à ma tɛmɛ fɔlɔ mais le Mali était prompt à répondre par rapport à cette situation mais secrétaire général Nations Unies kumana il y a pratiquement 72 heures de cela
Mogoshima Mali, ça veut dire que bébé gata basiki ne voit. Anga bonna de belle lafia parce que nous meneni en boulot, il n'y a pas de plus-value en termes de sécurité chamanga familiale. Donc OK, Paitao, bodab c'est que du concrètement dans la mesure où c'est-à-dire benkan kono kibara meme albi ambi watna ko san mo tse ki bolo shi ka fo uye ni benkan de ke ka soro bolno bla ala et pourtant odum fo wati ko wati mi ni mali tuye la nyini do ke kuma temeno na ko échange do oluka ke est ce que amsaka bisiga ka fo o bisika yala wa bon à trop janyo masa mena mi faudront c'est que ni soraji binani ni konodo so do parler tout do soraji oui soraji binani ni konodo alla kara mercera binani konodo kana mali belolo bay ka o dafri cena nga mino tanga ta jamana wranyini o koro jamana tambulu cherere la donc neti ça veut dire que inte do détail là quoi moi je pense que newe minka je crois que depuis une affaire d'amna c'est que basoro reste ga plus value fouille là c'est-à-dire que tombe fouille sur là parce que bi je crois que kalo demandant qu'on fait un discours follow minute ni ama famia ni en naire en dogara je crois que les gens commencent à comprendre que c'est même une charge pour nous parce que morakem be nous kajigi kayele kan nous la kolochi c'est pas moins de 100 éléments parce que 46 soldats c'est-à-dire que chaque soldat c'est un élément pour garder au moins on a 100 éléments nous be jigi ñu fallait soma ou la fait OK donc bon ato anya me ko la yin minun kera ko ga mo nu c'est-à-dire que ka échanger minun ke mais nekelanga o kuma mais sincèrement ni yelela de parce que mo minun ko bi ka fo jon bora nui u bora wakati jime fanga be bi wakati mina u kumbia bon u bora benyana ay kibara so do yere karim yere mi be ka fo no jamana kutigi koro de a bora wakati mina couvre feu kumbe sina frontière bela jene datugulu joni borana e fanga be minu bulo bi ulu de borana e aw bi boni mo way ka klaka fo ko ka o ti kana non mais anga jom ga yele jona sisa c'est ça la réalité maintenant mo woram nu farala ka yela amanga nga gushi ngona ko amanga ke parce que ulu de borana yo karim bora tugudi ay karim be bo wakati mina janyo masa couvre feu kumbe sina frontière be kun datugulu karim ya yɛrɛ sɔrɔ Côte d'Ivoire cogo di fiɲɛ tɛ a taara cogo di dibilanta bolo a taara cogo di an n'u y'a ye c'est-à-dire kunnafoni dilaw sɛbɛnw y'a fɔ an ye a bɔra hali cogo min na a n'a ka nafolo de cɛra ka bɔ n'a ye o bɛ kunnafoni sɛbɛnw kɔnɔ maintenant bi ka tila k'a fɔ ko karim kelen ko nan'o ye ko ka échange kɛ ni ninnu ye moi je pense que nous devons sortir de ça. C'est-à-dire que Flickera, Banako Taka Fédérum n'a pas sinon, Danemark sera sous Nana, dans le cadre de l'opération Takuba, à Frakou Nacho Mai, Moluma Minakadatu, Monamolu Minakadatu, parce que vous Nacho Mai, où il y a donc un Nacho Mai, mais là, Frakou a segué. C'est ça. Mais là, nous n'avons garder Ambou Balo, Ambou Blasso Kono. Amanga élément bo ou ka tiula kata olu koloshi donc oublie pas nous banana ou fraki non anyere aye ka fo c'est dit que charge no amao donc oublie wajibi de kuma de fodron ka fait ou ça bla tuwa mina ina fo musa sa mi fo maintenant ou ça inculpé c'est dit que juge comme abla juge ka boloka ou ça inculpé ka soro ka c'est ku estradi kata ou di Côte d'Ivoire Côte d'Ivoire ou quelque chose na bolo bolo ou bien procès se organiser rapidement OK donc ni procès organisera ou ka condamner ou ka acquitter maintenant nous condamnera donc par exemple au gracier moi je pense que procédure begaja procédure minga sur nera bolo ko be juge ga bolo ga donc akala na ke ina fo juge fene feno maintenant après ça juge d'instruction et clé la qui était là ka dossier ka inculpé donc maintenant on va extrader peut-être semaine prochaine ka taw di Ivoire na ka di Ivoire to na ba ke dabana alors maintenant sorry maintenant pour que bonne connaît est-ce que peut-être Paitao yemi fo lala am se ka fan kumbe o kan wa walma nunu am se ka bonne ko kono tugodi wala sangana anga temflana bon comme si ça en fleur mina jonko ala fora ko in kono la donc ambe ni balo be sa fa ambe jigina yi kuna fone dile o jeli o wajibale be anka mamunum be nu be ka foko be mogo nunu koma dugu
Côte d'Ivoire yɛrɛ kelen tɛ se k'a fɔ ko mɔgɔ minnu bɛ an bolo nin ye k'a fɔ ko Côte d'Ivoire mɔgɔ dɔrɔn de don Côte d'Ivoire tɛ se k'o fɔ non sɛgɛsɛgɛli kɛra de o jamana wɛrɛw mɔgɔw bɛ na Côte d'Ivoire mɔgɔ yɛrɛ a man ca la jamana wɛrɛw donc mɔgɔw tɔmɔna jamanaw de kɔnɔ ka mercenaires labɛn donc ne tɛ o kuma musalaka minnu nana ciden minnu bilara ka na les présidents et les médiateurs là u ye dalilu minnu ye u taara ni min u b'a dɔn et puis ka bɔ kuma kɔnɔ i bɛ hakɛ to i bɛ hakɛ to n b'a fɛ ka yɔrɔ min fɔ i bɛ hakɛ to Idrissa ka bɔ kuma in kɔnɔ kunnafoni jɛlen yɛrɛ min ye médiateur ninnu tagalen kɔfɛ Mali ko le Mali n'a jamais posé problème le plus-value dans cette histoire là c'est le respect de l'État malien qui s'impose désormais. O de ye an ka laɲini ye o de an b'o de nɔfɛ an tɛ fɛn wɛrɛ nɔfɛ dɛ an ka bonya an tɛ sɔn mɔgɔ si ka jamana ma bilen maliyɛn b'o de nɔfɛ autorité ninnu b'o de nɔfɛ an b'o o de kɔ o de an ka laɲini yɛrɛ ye nin ko la Ivoire kelen tɛ dɛ le monde entier désormais Mali ka bonya an tɛ sɔn maa si ka jamana ma o de ɲa bɛ ka yira ko misaliya la à travers ces mercenaires infiltrés au Mali. Ka bɔ kuma in kɔnɔ laɲini min président ninnu tagalen Abidjan. Abidjan wa. Safurulayi. CEDEAO tun b'u ci ka na yan wa. U tagalen kɔma segin kɛ. Mali autorité depuis wagati jan Mali autorité e ka ne lamɛn ne bɛ ka na ni bɔ fɛɛrɛw de ye ka na pressé ma n bɛ ka na ni bɔ fɛɛrɛ de ye an bɛ bɔ cogo min na an ye sira yira depuis wagati jan dɔgɔ Sayɔn Kamara a da sera critère 3 ma. Musa Kamara Musa Sayɔn Kamara a da sera critère 3 ma a ye ɲɛfɔli kɛ critère minnu na Mali yɛrɛ y'a kɛ papier ka mɔgɔ ci ka taa di Alassane ma Alassane ko k'a tɛ foyi tiɲɛ sisan a ye kini ni tan ni wasili kɛ jɔnko Ala an ka Mali bonya a ye mɔgɔw de wuli deli kɛlen kɔ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛlen kɔ ka dɛsɛ mɔgɔw de bilara fɛ ka na Idrissa Sidibe o mɔgɔw de délégation de nalen filɛ nin ye u y'u bolonɔ bila papier min na critère 3 min n'a y'a ɲɛfɔ o de b'a kɔnɔ dɛ o de laɲini kɛra o papier de cira ma ko k'a t'a signé maintenant ka bɔ nin kɔnɔ o ye min ye a ye nin bɛɛ ɲɛfɔ o maintenant an bɛ se ka min fɔ dɔrɔn déjà an y'a yira diɲɛ na Mali ye jamana ye an bɛ bonya wajibi la o de yira la donc an bɛ se ka diyan est-ce que an bɛ se ka jigiya k'a fɔ nin ko bɛɛ bɛ ban peut-être ka bɛn fɛn d'année ma min n'a tɔ ye dɔgɔkun kelen est-ce que maa bɛ se k'o jigiya pour que au moins peut-être supposons que an ka se ka page tourner. Ayiwa Sayɔn comment on appelle Jojo Massa o ye ɲininkali gɛlɛn ye parce que d'autant plus que kuma dɔ fɔra n y'o de fɔ CEDEAO ka sigi laban in na est-ce que Mali bɛna sɔn ni ka baaraw kɛ ka bɛn san yɛlɛma ma parce que n'o fana nana kɛ a bɛ se k'a fɔ ko Mali autorité siranna CEDEAO ka menace ɲɛ ni k'i exécuter maintenant n'a y'a bila o fana kɔfɛ je crois que le plus important aujourd'hui c'est que protocole d'accord min signena Mali ni Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ qui n'est pas rendu public c'est-à-dire u ka lawaleya parce que a kɛra cogo cogo o bɛnkan in o bɛ bonya ka tɛmɛ hali CEDEAO ka résolution min taara a ka lasigi parce que délégation yɛrɛ tayi kama exactement parce que mɔgɔ fɛn nana c'est les autorités impliquées le médiateur togolais les deux parties et forcément le ministre de la défense exactement avec comment on appelle CEDEAO yɛrɛ ka couple kɔnɔ donc a gɛlɛyara cogo cogo o baara min kɛra c'est dire ka lawaleya ce que je veux juste apporter comme précision toujours grand frère Solier o ye k'a fɔ État Côte d'Ivoire où la nationalité des autorités sont souvent remises en cause. Côte d'Ivoire est là, jamana nyamoko. Uga Ivoirien est Mandonola. Kuma jolente. Donc ni ça qui tout nous a fini tout nationalité comment faut comment là. Je crois que ça aussi ça une raison. Il faut prendre ça avec des pincettes. On prend un exemple pas avec des pincettes, c'est des militaires, c'est des mercenaires qui ont avoué qu'ils sont libériens, qui sont sierra-léonais. Ah non. Mais ils ont avoué ça, on leur a dit à côté. Mogo tani ko mogo tan woro, on leur a dit à côté. Ça agacha ça alors Alassane yɛrɛ ka o duti la donc n'a fɔra ko finitigiw malien dɔw bɛ yen u bɛ États-Unis finitigiw la malien don mais ils sont d'origine c'est malien yɛrɛ don d'origine dɔrɔn tɛ nationalité tɛ malien u bɛ jamana min na u ka nationalité de non mais sorry ils ont la double nationalité ils sont dans l'armée américaine ils ont la double nationalité u bɛ Faransi
force comment on appelle étrangère là. Donc c'est dire que au moment nous allons du moment où la Côte d'Ivoire qui est recruté pour la race raciale là. Moi je pense que ni OK, très concrètement ça dit d'akunya kelimpew en réalité ni jamana fla paitaw anga kanga ni page tourner tout modi d'akunya kelim. Oui mais ne mi faut dodo c'est dire que sur la nous mbambolo ni au kabla quoi. Au kabla sincèrement. Bon c'est dire que moi je pense que un surenchère un dépassé quoi. Il faut naou bla au cro en strana namu bla bon moi je pense que parce que BAE kafo nous en a bonne situation ni dossier qu'on a jona o de be na be jamana bela jele la baside alors maintenant amanto la amido amanga jamana anga templana na mimbe constitution ko kibara ko ngon kibara ni ko fo hakila jigina amado jamana maraba wiye bulno blake gafe de la commission de finalisation mimina constitution baraw ni ko kunje Musa Sayon constitution ko kuma ataniga segin ka tan kosobe alina soro wati kera peut-être remise kele ka se fo bima kuma chamombe dobu yere yala dotu yere yala mais en tout état de cause am se ka fo on ga jamana maraba be dynamique mi ngono bi oye u ba fa ka ko kunje ni commission sigilé RFA am se ka abe munira. Alors commission sigilé be fin ba de nye abe fin ba de ira fane parce que constitution sɛbɛnli ye processus de wagati yɔrɔ étape do ni ye étape ye min b'a yira an na k'a fɔ u bɛ fɛ constitution sɛbɛnli ka laban a baara k'a laban maintenant commission yɛrɛ sigili a bɛ Mali dɛmɛ sisan k'a lajɛ parce que i b'a jateminɛ wagati laban ninnu na mankan cayara constitution sɛbɛn fura min dira kosɛbɛ avant projet min dira o avant projet in na i b'a ye k'a fɔ parti politique caman bɛ yen organisation caman fana bɛ yen nɔ de la société civile olu y'a yira k'a fɔ fɛn dɔw b'a kɔnɔ o t'olu fɛ la ko ye donc maintenant commission plus rapidement commission bɛ se ka min kɛ parce que ko ninnu bɛɛ y'o de ye commission bɛ se ka taa parti politique ani société civile mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ ni minnu ko olu ma jɛn ni yɔrɔ dɔw ye ne hakili la o caman ye observation caman kɛ déjà u bɛɛ ye pratiquement ɲɔgɔn ye k'u ka base kɔnɔna na ka observation kɛ recommandation fana b'u bolo maintenant commission ye sigili sen kan a kan ka taa rapidement olu fɛ yen nɔ ka taa u ka observation n'u ka recommandation jateminɛ minnu bɛ se ka ta en compte parce que m'o fɔla min fɛ Mali bɛ yɔrɔ min na sisan notre ennemi principal c'est le temps parce que an bɛ yɔrɔ min na an ye chronogramme min fɔ n'i y'o chronogramme jateminɛ référendum kan ka kɛ le mois de mars donc an y'o cɛ cɔ ye kalo 3 ɲɔgɔn ye donc kalo 3 kɔnɔna na est-ce que an bɛna se mɔgɔ ninnu bɛna se ka bɛnkan sɔrɔ ni projet de constitution ka projet de constitution sɔrɔ k'a kɛ projet ka sɔrɔ sisan ka taa référendum na parce que o fana ça demande du temps parce que a kan ka expliquer mɔgɔw ɲɛna mɔgɔw kan ka jɛn ni a ye sinon n'o ma kɛ référendum ko kuma min bɛna fɔ référendum bɛna kɛ wa a tɛna kɛ mɔgɔ tɛ se k'o dɔn ni référendum dun ma kɛ o b'a yira k'a fɔ ko chronogramme min fɔra a bɛ yɛlɛma don o la. Alors Basaro on doit peut-être préciser que k'a fɔ commission ka kan ka sigi nka a ma sigi fɔlɔ nka décret de création o de bɛ fɛn na maintenant a clé de répartition fana fɔ kɛra o kan alors commission ma sigi nka ni commission sigira a bɛna taa kɛ maa 50 bonyanko ye o ye sensibilité bɛɛ ye on suppose minnu bɛ se k'u yɛrɛ y'a kɔnɔna na nka an y'a ye a bɛ exemple ɲumanba t'a la tugun parce que EJ kuma cayara est-ce que an bɛna taa an yɛrɛ ye peut-être o kuma caman kelen na nin na déjà k'a fɔ tɔn dɔ wulila k'a fɔ olu yɛrɛ fɛ ko projet kan ka abandonner. D'abord on pensait que comme an bɛ ka kuma révision constitutionnelle de kan c'est-à-dire baara fɔlɔ min kɛra o ye avant projet de donc o kan ka finaliser an bɛɛ ka faamuya la o bɛ finaliser o tun taa finaliser CNT de kɔnɔ. Mais à la yira la CNT n'est pas habilité selon les textes. Voilà pourquoi commission de finalisation, comment il fera. Il y a 50 personnalités, nous avons personnalité parce que ma bord est on suppose. Mais au-delà de ça, c'est un mec inclusivité il faut. Nous et Bédara douane. N'est qu'à famille là où qu'il a déjà avant projet la barali c'est fait. C'est un meilleur homme pour aller vite et bien. C'est vrai que 15 jours de l'aide de dira papier au cono.
Alni ou ya sera c'est prolongé parce qu'avant projet là il y a 3 mois min dira après prolongation. Donc 15 jours de délai mais nous on va finaliser. Donc on devrait mettre c'est-à-dire sur des experts, c'est-à-dire un nombre réduit extrait nous met c'est barenke ka c'est ka sanuya lui et ka famille là et madjem nous ni nous parce que suppose le groupement be constat be dira kaba. Donc ni qui be jamo et clétan duru donc angana parce que c'est vrai que comment mi fora et puis a fora ko war do be dala oui au bébé nani fengoroni donc on pouvait aller casser ka mo doya on a des juristes constitutionnalistes dans ce pays on a des juristes dans ce pays on a des hommes de droit avocats mo do be ma tenichi mo kalemba do lu beb se ka faranyonga ma duru nyonani pour réfléchir rapidement à ce que moi alerte minunke parce qu'alerte de kira avant projet mbolé ka ira ni yoro jorna ko donc ça nous attend que faire na fa do non ni jama chaira oui parce que 50 déjà ne boulot le choix d'homme verrait surtout que afra ko ni bemake mina oui consensus de prévaut donc tu comprends que Morola Ali Barafolena Mogodo Yofo même le président de cette commission ko fait nos séminaires lu ba don tu mi katigi yere ye au séminaire kono mais le fait que Ali nibe jamachela ni fait no ma be ima ibe son jamaka familiala katakana eti. Donc je pense nous qu'on a familial le nombre est extrêmement élevé. Barain dokera la kaba toni ngongo jama dogoya et pour que bara sikati. Alors Paitao, est-ce que e ka lecture est jumé ni commission ina déjà fera ko ma bidrubi na fera kan nyonkan wala sa ka bara kelon ko lu finaliser ina fo basara fo tugo mina o ma bidru o lu reste suga deli ko organe wala ko organisation nyonche est-ce que tuna ka damana gele folo kele flana mi concrètement ni commission mi seka munke c'est-à-dire par rapport à ces projets. Bon par rapport à la commission, moi, Nebolo, commission ni acte de création, déjà, c'est une réponse. Nous, on dit que constitution pour kadabla quoi. Ok. En fait, au lieu d'abi de l'occasion sur le macafo, processus d'amener, bon, on est prêt à aller jusqu'au bout. Néga famille quoi. Parce que depuis avant projet Bora, bon, on est en train de se dire avant projet Bora phobie, amafouye, bon et Pragata, on a une commission créée le gouvernement, c'est pour dire que Amoun Balakoka Jo, Anta Jo, en métallique. Mais commission, moi je pense que après commission Folomis, nous y constitution récente. Je rejoins Bassaro. Vraiment Bassaro, parce que Moussaka de Bala. Oui. Bon, Alni a Moussaka ou Daumofo, Amadon, Moussaka Konbala, Moro Bidou. Commission Folomi sigira ka a sɛbɛnni kɛ an b'a dɔn sensibilité caman kun bɛ o kɔnɔ voilà donc mais ni jama cayara fɛnɛ baara ti kɛ ni jama cayara kuma bi caya ni jama cayara et puis tile 15 de bolo voilà tile 15 de bolo bon Musa Sango ko ka wuli ka se mɔgɔ minnu ye fɛnw kɛ c'est-à-dire que les sensibilités ka t'o rencontrer tuguni parce que mais moi je pense que voilà à partir du moment c'est-à-dire que sensibilité bɛɛ sɔrɔla kɔnɔ est-ce que c'est encore la peine qu'à Yala, qu'à ta sensibilité rencontrer et on n'a que deux petites semaines et je crois que Moussa Saonda Sirama min tambolo aussi ça c'est vraiment le temps et vous pouvez se que mon temps à Tchali mon connoton c'est que examiner examiner mon fait parce que ni atara joga a substance befere bola ko parce que ça dit que karsa fo ka substance befere bola donc amé constitution min no fait au sur le begela parce que abna ke an de fait no ke tete mais en fait yoro do be no et anyo au bola parce que tout simplement do e afo et constitution ça que bessa o fanga au fo ka kuma ka no la peu c'est-à-dire que constitution c'est que bessago ou bessago bête c'est ka sura kono isago do mais ni isago famba ba kono ibi so amate mais moi je pense que étape mi nga boni abe ni fanga kan ga di o étape ma o sensibilisation na gla chama yere kero la parce que avec déjà l'avant projet nous m'attaque à toi ka 3 kunga ka be bois kono nous ma koyi moi je pense que communication amé débat nous ni fait nous be organiser autour même de l'avant projet malien yi fin chama famuya la déjà voilà déjà mais nous ou ya fait minga bo o yi nyefoli minga ke avant ka ngata référendum là parce que aujourd'hui personne
k'a fɔ constitution min b'an bolo bi a constitution san 30 a kɔrɔla bon a kan ka muso furu vraiment gɛlɛyaw caman b'a la maintenant an kan ka lajɛ sisan ka falen don a la. ok sorry déjà an b'a dɔn commission in mɔgɔw ka ye la k'a fɔ peut-être de 1 a waati ko min b'olu la bɛ ka d'u ma en même temps a jama fana caya et puis filanan ye mun ye il faut pas aussi peut-être oublier que cadre des partis politiques ko a ka kan bi an ka bɔ nin yɛrɛ kɔnɔ ko parce que nous n'o ye militaires ils sont pas habilités en tout cas à faire une nouvelle constitution pour le Mali. C'est la première fois que question posée depuis émission Kadamine. Ce n'est pas mon cas c'est une candidate. Cette fois-ci Mbidjabi. On dit notre ennemi numéro 1 c'est le temps. Moussa c'est un camarade d'Afo. Masalo Seginaka. Paita Koko Kalesona. Ne maçon. L'ennemi numéro 1 au Mali, c'est nous-mêmes, en Mali, on est en réduit. En des coups, il est kakaklela. K'a fɔ jamana maracogo man ɲi. Non, mais ko ka ti bana, i bɛ kuma di ne ma, tɔw kuma na, i t'a bɛ ka kuma de wa. Tu me laisses parler. Non, mais tu me laisses parler, tu laisses trop parler. Maintenant, tu me laisses parler. Ni jugu bɛ yen, an yɛrɛ de ye an jugu ye. An ko i bɛ ka tile la, jamana maracogo man ɲi. Kalafili fɛn fɛn kɛra a si ma ɲa o de y'an se ni problème ma. Il y a l'insécurité grandissante. La constitution qui date de 30 ans depuis le 25 février 92 an ko ka yɛlɛma dɔw la commission sigira baara nana kɛ ni jamana ko kɛra k'a fɔ e da t'a la e tɛ fɛn sɔrɔ a la jamana tagabolo ma ɲi mais l'ennemi du Mali c'est le Malien même an ka sɔn o de ma an yɛrɛ d'an jugu ye le temps n'est pas notre ennemi aujourd'hui ni an ko an t'a fɛ kɛlɛ minnu tɛmɛna an ka ɲininka yɛrɛ o kɔnɔ kalafili kow la sariya min bɛ kalafili labɛn an ka sigi o kan ka sigi ka fɔ maintenant la question c'est ça justement ne bɛ k'e jaabi o c'est pressé que je termine seulement sinon je suis en train de te répondre le temps n'est pas notre ennemi c'est nous-mêmes qui sommes nos ennemis an yɛrɛ de y'an yɛrɛ jugu ye an ka bɔ o kɔnɔ transition ye wagati de ye wagati min ni jamana gɛlɛya fɛn fɛn bɛ jamana kɔnɔ fɛn fɛn tɛ se ka kɛ c'est la période la plus cruciale où il faut gérer les questions les plus difficiles de la nation bi an ɲan tɛ o la mɔgɔ minnu ko ni yɛrɛ bɛɛ bila je vais parler des cadres des partis politiques pendant 30 ans où ils étaient jamana binna kana se nin yɔrɔ ma u tun bɛ min n'a fɔra ko an ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ an ka sariya moi je dis clairement commission min sigilen bɛ nin baara kama mɔgɔ 50 pour faire la finalisation pour faire non a sigira ka ban o décret de bɔra commission e ka ne lamɛn ne ko k'a sigira ka ban mɔgɔ min bɛna don a kɔnɔ o mɔgɔ da donna e ka groupe nin ka groupe o mɔgɔ da donna o sigira ka ban sa donc maintenant ni décret tiɲɛna ni problème t'o la sa o mɔgɔ 50 de bɛ baara kɛ an ka bɔ o kɔnɔ quoi maintenant u ka jateminɛ kɛ assise nationale wagati la an ye damakasi dɔw kɛ ni sariya sunba ni a kan ka kuraya fɛn dɔw ka don a kɔnɔ ni olu ma don a kɔnɔ an ma taa yɔrɔ la dɛ u k'o yɔrɔ jateminɛ dɔrɔn maintenant pour que an ka bɔ kuma kɔnɔ waati banna parce que je sais que Sorika juste oui en fait ne bolo commission ye effectivement a mɔgɔ ka ca mais ne bolo nombre ko in tɛ problème ye commission ko in na parce que jamana kɔnɔna na mako bɛ bɛɛ lajɛlen na bɛɛ hakilina na hali n'an taara mɔgɔ 100 la a tɛ problème mais problème ye yɔrɔ jumɛn o ye indemnité ko de c'est-à-dire wari min bɛ di mɔgɔw ma fisali la sisan burkinabéw fɛ yen nɔ olu ka hakili la u ka charte sɛbɛntɔ la u ye mɔgɔ minnu ta olu ko k'olu tɛna wari minɛ mais misali la sisan nin na olu bɛna ninnu bɛna mɔgɔ hakɛ min ta u ko gouvernement mɔgɔ yɛrɛ b'a la o b'a yɛrɛ k'a fɔ peut-être ministres yɛrɛ dɔw b'u yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ donc ni ministres bɛ fɛn déjà olu b'u ka salaire normal ta u b'u ka indemnité ta ministre la ne bolo n'u peut-être n'u ye indemnité ko n'u yɔrɔ ninnu bɔ a la u bɛ se ka taa mɔgɔ yɛrɛ dɔ fara a kan parce que o la mɔgɔw bɛ se k'u yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ kosɛbɛ misali la parti politique par exemple u ye 5 personnes de di olu ma ne bolo ni temps kɔnɔna na olu tɛna se ka bɛn o la misali la u ka aise ko la u ma se ka bɛn ka mɔgɔ sɔrɔ o la donc o kɔrɔ ko halisa ko alors maintenant waati banna pewu juste je veux vraiment que bɛɛ k'i ka impression di n y'a fɔ k'a fɔ ko Haidara tun ye weleli kɛ au conseil au préprilateur dira ma a ye weleli kɛ groupement des leaders de tɔgɔ la groupement des leaders spirituels ko jama ka fara ɲɔgɔn kan caman kɛra yen an b'a dɔn assise nationale kɛra constitution fana avant projet la sisan on suppose que bɛɛ lamɛnna alors vraiment fara ɲɔgɔn kan caman kɛra mais nin waati in na groupement des leaders religieux tɔgɔ la
Haidara ka wele ke ko oni parti politique ka fara ɲɔgɔn kan Bassaro juste quelques mots an bɛ se k'an sigi ni mun ye o la ou bien u ka laɲini bɛ se ka kɛ mun ye. D'accord, mais yan'o cɛ n bɛ kuma fitinin dɔrɔn fɔ min fɔra kan o ye jumɛn ye au fait ni cadre mɔgɔw jateminɛ ils n'ont pas totalement tort u ko min bɛ jalaki min bɛ bi direction fanga kan o ma constitution suspend ni constitution suspendra ils avaient la latitude comment on appelle constitution fallait ka baaraw bɛɛ kɛ. Et là ça nous va nous amener dans un coup d'état en ce moment. Oui, mais sauf que n'i ma o kɛ constitution yɛrɛ b'i bali. Transition. Bassaro, on fait transition de là, ça. Non, on fait transition de là. Nous sommes dans une période de transition. Sorry, au lecture, il faut peut-être courage de allez-y, oui. Donc ça, c'est aussi, il faut le dire. Maintenant, comment on appelle, groupement de leaders spirituels. Donc, je crois que la Nine Djoumeni, Aïdraka, groupement, il y a des jatemene. Kafko nous wakati na ko jamana. Wa yoro chamana a jogine krofela la insécurité baraka bu mais Bassaro qui date longtemps aussi. Oui, qui date de longtemps. Ou ko du kona na bi fanga mimbe ubo fo be fanga mimbe ko ngania nyumaya bu kono mais ku kanga deme. Donc luka chetemne na deme be ke chugodi jamana kono dew. Jamana kono dew jumay comme on a toujours dit les leaders d'opinion la société civile les partis politiques ka lu beka ku beka nasi ka hakilna fale ke hakilna fale mi senfe mi metalike ulu ka proposition kata jamana nyemgo yoro wala sam se ka bo transition na tuka mina hereni baden kono be se ka la sabati tuka mina parce que mathématiquement mais quelle est la différence très concrètement c'est-à-dire dans la mesure où on fait assisi kera bella maintenant pourquoi peut-être ce nouveau encore Faranyanga Kurami avec une combinaison politique religion précision de taille. Assise nationale la Bemalin parce que Bema a participé. Il y a des groupements politiques qui ont décidé qu'on a participé. Non. Oui, mais on n'a pas vu des mouvements peut-être religieux. Non, on est d'accord qu'à Bema a participé. Maintenant, ni au Kera, ni au Assisi Kera, n'a ira au Kofe, Alibi, au Gelea Doube. Est-ce qu'on ne doit plus parler? Non, on peut parler. D'autant plus qu'il y a des côtés, qu'au Demededou, Kanyesi, Jamana mini obet talike transition demeninga parce que na mborana comme ta transition wala para be gela do anga nu deme abeka bo nyongo fe alors ko ni ngal kele paitao ça dit combinaison politique encore groupement de leaders religieux madame dirigé par Haidara en niwati la ka foko sigi kura ka ke wal mahakina kura ka ke peut-être prouver kuka yeta fo jamana ko la. Oui bon Django Massa rapidement vous pouvez faire réagir ika question la manga il poser que sur je crois que sur la question esquivée mais même la fois clairement que en la constitution minabi constitution vlega malimra coup d'état de yake coup d'état de yake et la deuxième république la constitution de la deuxième république c'est venu à la suite d'un coup d'état donc maintenant c'est dans notre culture que transition de banga constitution c'est là bon moi je pense que vraiment karsayata vraiment ta chagata ni ata chugo nyana ka moi je pense que peu importe moi mi ata voilà donc nous me ka fo bi mo mo manga ke parce que en constitution mina et le fait que c'est en vigueur il y a des gens qui existent au là ni aux conditions bonnes non lu tebelu tunu ka boy peu voilà pourquoi lu bi dija bela condition ka la boy bon maintenant suspend je crois qu'il faut plusieurs fois quand c'est-à-dire que ngom ni fangata ibika ko fait ils ont manqué de courage mais on a tabé ka fo bi we fangata marfa de là ou manga condition fa la ndume condition mina marfa tala de ota deuxième république fait au kele maintenant kaniga nyingala c'est que aujourd'hui oye eni Faranyanga nsake dore parce que neraga famna abe wakati ni bo kafo Mali dine ko agelera ko sebe kafo agelera parce que ayi ame mogodo bora olu yere be ote a flash fait to dine arabu dine arabu dine olu ta ji fait mais do fena be ka bo ko lu rete laïcité référence donc là bon ni no au comment nana en tant que dine nyamogo et o ikanga mogo Faranyanga ka anga do fo no kon be ka ye au fait là mais Bintu ambe kuma labadi sori masori Aïdara ka wele nafa jumɛn bɛ se ka yala alhamdulillah fɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛda jamana in kɔnɔ pour que bɛɛ ka lamɛn dama tɛ dɛ ko kan mɔgɔw ani ko kan jamana caman ye fɛrɛ tigɛ ka jamana in déstabiliser
ou dessera non attends ne be min fo ma question elle est très claire. Non, ta question est claire mais objectif do de be mo nu bolo et c'est de mateo munu ya ye ka jamana munu ya nyini ka jamana dafri nu masi u ka derire kuru ye jono san o ka dire nyamgo ka dine mo kari nyogona o de fere bubulu san sinon dine ko kelete en fait mais ni wakati wina ambe ka ye dine nyamaw de be ka nyogo jabi il va faut rappeler be cogo mina u be ka nyogo classer rappeler ka haketu ka do mate mais c'est comme ça anyamo o connaît de là groupement des leaders religieux u ye min keniye ali u ma dan dine nyamago damaw ma de ali ka parti politique mo ko lu wule nin ko ni tia to Muhammadu u ye nin ke o redi ni u ka keta di et je crois qu'aujourd'hui u bora dine cadre kono mais ali ka jamana mara o fere fene o kolu laini o dine nyeka doy amu fo o kala ina Moussa yora e fana ita fola hakila c'est une bonne chose moi OK merci donc amo fo hakila anye famia basora la ame po ni anwula ni sanga na mimi talike fereto mi ni amanyama be imam Umaru Jarabolo olu fana be sigila ni watina congrès la mimi na ke CCB la au seka o kunafuna o yere la soro direct la renouveau télé aleka basaro amifo awo Musa amifo paitao ka foldi ma tori ka folda o bela dilema ka do ke ka fala ka basigila na nganga jamana kono ala ka do ku ngere yira bela dilila awni ce